Suratul kafirun. Nin ye kafiru olu ka kofɔli sura ye. Makiyatun. Makan sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Sittun. Aya 6. Nazalat. A jiginna. Ba'da suratil ma'un. Mauna sura kɔfɛ an tɛmɛn'o kan. Suratul kafiruna awa kafiru de kun y'a ɲini ciden fɛ sallallahu alaihi wasallam Makan ko u k'a lajɛ u ka bɛn ciden ka fara u kan u k'u ka jow bato san kelen u fana na fara a kan k'a ka ala bato san kelen ha ala ye sura in jigin awa. Bismillah. Sura in daminɛna ni ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. Qul ya ayyuhal kafirun. Ala ko ciden ma mɔgɔw de k'a fɔ aw kafiru. La a'budu ma ta'budun. Ne tɛ fɛn bato aw bɛ min bato dɛ. Aw bɛ jo de bato, ne t'o bato dɛ. Wala antum abiduna ma a'budu. Aw fana tɛ fɛn batobaa ye ne bɛ min bato dɛ. Aa n'i y'ala bato ka fɛn fara a kan kaban, e tɛ ala batobaa ye. N'o tɛ makankaw tun b'ala bato, u b'ala bato, u bɛ hiji a ye, u bɛ sarakaw bɔ a ye, nka aw tɛ ne ka bato fɛn in batobaa ye dɛ. N'i ma ala kelen bato dɔrɔn, e tɛ ala batobaa ye. Mɔgɔ ko ala ni dɔ wɛrɛ, awa e tɛ ala batobaa ye. Ala ko n kelen bato wala i kɛ lafiya. Musiriki ko n t'i kelen bato, n tɛ lafiya. Ɔ ala ko i tɛ ne batobaa ye, i lafiya dɛ. Wala ana abidun ma abadtum. Ne fana tɛ fɛn batobaa ye aw ye min bato dɛ. Wala antum abiduna ma a'budu. Aw tɛ fɛn batobaa ye hali ɲɛfɛ ne bɛ min bato. Ha n'a ye ne nɛgɛ ko ne ka fara a kan an ka a ta bato bi ko san wɛrɛ bɛ na ne ta bato, a t'a bato. Ni a farala ne kan ko a ka ne ala ne ka ala bato ko san wɛrɛ ne ka fara aw kan, ne t'a kɛ. N t'a kɛ sisan, n t'a kɛ ɲɛfɛ. Aw yɛrɛ t'a kɛ sisan, a t'a kɛ ɲɛfɛ. Namara don, n t'a la. Lakum dinukum waliya din. A ka diinɛ b'a ye, n ka diinɛ bɛ ɲɛ. A ka filankafaya b'a ye, n ka ala kelen bato o bɛ ɲɛ.